Maliko kan koro an dɔgɔ sigilen no ka télé so Manila no Maliko na foli point TV émission yɛlɛ ba wati Michael Jackson di Koffi Olomide Michael Jackson kan meme no kan fuiti wala kan parler no ya daire mo go be sen wa tanga nxe chemise yɛrɛ kele wa bora ɲɔgɔn bɛ de ta ko be te barada de ko non ta i na verde c'est ça verde do te vert kono ok problème tala Koffi Olomide ouais kan meme da no kan fuiti alhamdulillah wa ka fusi ami adam ne goshi wa ayanga ta Michael Jackson fi Michael Jackson oui kan meme da no kan fuiti wala ite to ni jam fay bon ne toko Yusuf Jara oui video no bende ko Jara la ga shia suere no te Jara erero o mi alo kaliwa voilà Yusuf comédien to watila wa beno ay to fay ça c'est Bamodi Junior Bamodi Junior le oui d'accord ko fi lo mi te nyama terene bolan non sans faire asugo bige ko te balga ge jengo no ay ne fa don terene bolan non sans faire bo ko ma bi nyogo ngaka me sigare nyin nga doro chembe wala mai fona escoro dia de nyin nga ba fona na bi nyogo ngaka me ma do ga mi nyogo ngaka ya la solidarité nyama terene bolan no fi avion yele e ba ga nyin akho o dongo terente metora jola nu kha don punere sogola kwa wala no keri le ko lo be noni ajugoro aten noni puna sogolo ya puna kholat la ga teme kwa olodo e fo mo sorala awa kan Koffi Olomide oui eti to ni jam fay bon ne togo Umar Togola ouais ni comédien to ko bi lo fay ça ou be fa ni ke nyini nga fa na kana na la mise ya no ki nyona be ne bolo ne bane no kona ki nyona be ne bolo quoi globala donc kana na la mise ya ni ko nunu na et puis mi kan tika keta ngeta pour ga fa nga jabi nyana cha nyango o ti nyango dabla Muhammad li ga fem ngeno o ka fa ko nyana sa ne nta do jabi do ngoy yana tegem le ko mi ka keta mo tika keta mo tika yana tegem jabire do go tegem le ko shuba mena ne jana ana temena ngap mai comédien to voilà bon tiene to ko chane to ko gacha bon mo chama be ndoni mi yo e Claba Junior tu vois bon do be mo na chain to fa na ne be sira nyeri an laluma dama dunne agona te laluma were wili plate nga dama geni aba jonne be boba ta ke no klala ne be nan ta ke ok kabo aba ta ke don boné bora sa jomi nyin ngali komi lalo ne wonte lalo mayre ne be boba ta ke don ko fene mi don non ok problème dala ouais do mo bi don Claba Junior an jume bon yere balu fana be we game kono na jume kono na yere balu we jume kono na yi bon anga fogu ko game wa we jume milieu kono quoi milieu kono chama me wele yere balu to ko wero be ma dimbi ko lo we be ni no tu vois des têtes be ni no jun fana be ma fako golo we be yere di ba bon ye to ko mi fodro we ni di ok al ni go o be ne to go di ouais waso iga samaran yere abati de ouais bon ta sanare da yugo na de ba me khana me beken tan khodi camera de ba kan laje ya fa malama alagama ntaro bo mo di law nya flan khelin nasa mo nya flan khelin nasa me shenwata ba mo Junior oui amna yin ngal dama don tenwila na teki ma bashi ok ba mo di yalma era donan baray ngono chugodi bon ne donan baray ngono chugumno nere di baray khanu depuis nga do depuis me khalana chatri khadi ni kunye donc ngal ne ke barakela ne be chatri reke wala khadu ne donc et to ko théâtre ne en famnya il y a chatri yere in drone du eredu problème dala ay de bolanere la chatri yere wala la nyada fusan bon depuis fatra ba clé nous ni théâtre da wa sura yebe dien hono wa o be signa jeunesse yari la wala ma parce que ma bi taga na wala parler nous changer le no parce que sans parler il faut parler nous ni khana to nga fa yo kuru nga bege ay wan soko manta ya fa kan ya fa manta ya fa ya fa ba modi iko ki dona kona mena ni o sanjoli bon et de le chatri khona ni sanche
la ko donné wa ou bien awo ki ika lancer yere bon me se ka fo nyina sans ça va oui mais yere ma se ima formation fo ike a cadre kon nana ouais ma formation que mais yele bugula yo ibe yele bugula oui ok merci ba modi yalma depuis dona kono ye gele amunu ye be se ka doni voyon la du kono ani kenema fana bon gele a chama sorala la de un nere papa ale ten suku chatri bofe mais me se ka fo mamari ndeme ala ale be ndeme maiti ga fin yere ko quoi oui ti karo kono chama me fo mais ni olu belame chatri do chatri to ye brawere la kuma munu me fo ko fa ni u belame ite tanye fe donc mo chama minta fon fi ne ba ka ta me ga chatri bo me ga do molan ko la ne bon ça va lamine avec temena rastre donc kela mun sorra konani yani nga bamori fana don komi kaka juniori ni gela do soro fana la parce que bamori kun kadne redi misika fo dipa me ka stari nek maga fon la je video yere bugula wasro video fitin nu bol madame ne folo nga kanu yere ngo kaga jora kala ga premier video ni xama nasro ibe video ndo ani yeroge yeroni deni fo adam na yala soma damne la voilà et judo ta intérêt fo mi ngala basket train ngani bon ye judo ta inte o video flanani oh okay wa flo kala basket train nega fo den ma fo ko o bamini ambari ni no ka we fia bamini ambari ni voilà ne bamul khanori khama wa avant que n'avait nyondo ne bol chamanke mais c'est ça qu'on a alhamdulillah ouais ma foi alhamdulillah c'est ça il peut doit kan wakati mkadi be boire kan wakati mkadi na ijabi kolongolonga do na ijabi munu mangadu voilà be fembe ok et puis afana khanu fana wonyana mais ni yela bugu bola la était trop pour elle là ni yela bugu bola non n'était trop pour elle là ok d'accord merci ojaray amna clavage orfi ouais ani laloma tejew egote mais laloma ke mo fana laloma côté de yan fele imane skile me durati la oui laloma côté be yan fele clavage ouais kan memida non kan fusta alhamdulillah ok clava yalma mu yele blaka dun baray ngono bon depuis au début nere ne me donné ye folo tu vois ne dondam ne avec balchamana sinon ne dondam ne 2005 ne donc il essaie donner quoi depuis fitiniment ne be donné ye ok 2005 donc for 2015 16 wakati non donc nana do comédie là tu vois on va que école sola ani classe wono tu vois donc mo bien encourager chali ga kalanjo ga continuer comédie yela go mo ale yere ko lo doro mo go la ele tu vois donc nana to la meta prestation na balan foron fona donc dondo dori wala kebigan still minge kibaro kin dori bolona no go jon kibaro kin klabari bolona no go ha wasro klaba adam ne même pas un an d'avoir ma la cité ko sebe wasro na ereta do mais anga still le ko ekili parce que ne fana ko me kulushi bandu kanga comédie kena tu vois donc ako ne na bolon do de kan an kuma tugo ni fon ka be ekili am geste nga ka be ekili ne go ham donc ay ne ta antara suro ko lamine yere bora no eklawa tu vois donc ko lamine bora sigino la donc ne continue na nga barake mais continue ni yere to Umar donc nana toko were daere la parce que gol so la buru de kadne sandwich ni buru tu vois donc do nana yo la ko ma bébé soko ma buru le fe buru la fe buru ki baro go buru beti be mina ina fo diabeti quoi donc ko buru beti be na nemne donc bebe ga fo buru bet donc ne o kento quoi tu vois donc commencer ga dono ya nga quartier ngono nana yele bugula
donc nana kuma in fo tu vois donc u yɛrɛ ni kilaba ɲɛ yira an fila fɔ a ko ok k'a mais sano cɛ mɔgɔ min yɛrɛ y'an bila en contact o ye Sidiki 700 ne t'a dɔn ni b'ale dɔn Sidiki 700 bon Gaska faama dɔ de don parce que an bɛɛ bi yɔrɔ kelen an bɛ to ka taa an sigi u fɛ yen an bɛ fɛnw na ni ne ye n ka video kɛ n bɛ taa yira a la ni min ma a b'a fɔ nin ma ɲi mais ale tun bɛ encourager puis tout ok d'accord tu vois ka ne yɛrɛ lase comédie kɔnɔ yɛrɛ k'a tɔ kanu don dusukun na yɛrɛ parce que sɔnni an ka tɛmɛ yɛrɛ ka taa yɔrɔ jan ne ka lepere yɛrɛ ale fana ye troupe kɛ ka tɛmɛ fɔlɔ Tande Modibo Keyita ninnu bɛ Musa Tarawele tile ninnu bɛ cɛkɔrɔbaw m'u denw di quoi sɔrɔsiya dɔw bɛ taa sɔrɔsiya la dɔw bɛ taa art kɔnɔna ninnu na quoi donc l'exé taar'o la mais malheureusement a ka lepere ma to a ka continuer donc lepere a b'o la a ma don kalan na a ma foyi kɛ donc k'a bila baganw nɔfɛ o cogo la donc ale ta fɛn na ten tu vois mais gɛlɛya min sɔrɔ a la i bɛ se k'o fitinin fana fɔ an ɲɛna ni n ko n bɛ gɛlɛya in fɔ a tɛ ban yɛrɛ i bɛ fitinin dɔrɔn an ye kilomɛtiri minnu tagama ni ba cɛ o ka ca dɛ a t'a kalama jɔ de la soboli samara bɛ to ka gɛsɛ i jɔ an ka ninnu don n'a ma nin don a ma ɲi dɛ cɛ n ko diɲɛ kɔnɔ artiste yɛrɛ de sɛgɛnnen don fɛn bɛɛ n'a la cɛ wallahi Mali artiste surtout Mali artiste parce que maliyɛnw n t'a dɔn min de don maliyɛnw tɛ artiste minɛ u t'a don ba la quoi i n'a fɔ ka valeur ba k'a la surtout n'i ma dɔn n'i dɔnna u b'a fɔ i b'i yɛrɛ fusaya alors que e ye sɛgɛn min kɛ sɔnni i ka dɔn i t'i fɛ ka segin o de la c'est pas pour rien an bɛ wuli 14 heures an ka soli ka wuli ye midi 14 heures parce que i bɛ giri min kɛ su kɔnɔ donc aw bɛ su bɛɛ tagama ne ni ne dalen kuma dɔ 8 heures ni ne bɔra Zowɛr wagati fo 8 heures donc e ka su ye tɔw ka tile ye ka su très bien ko i bɛ ten i jija o la mais n bɛ baara wɛrɛ kɛ o bɛɛ kɔfɛ dɛ baara cɛ tɛ an ye 12 métiers 13 valeurs hali n'e nana n'i ka fɛn sisan ni bɛ feere ne b'a feere baara kelen tɛ mɔgɔ bɔ nɔgɔ la quoi an bɛ fɛ k'o de f'i ye d'accord tu vois en dehors de la comédie n bɛ fɛn caman kɛ n dɔnko ka bon quoi mais n tɛ zo ye dɛ i bɛ wuluwuluji bɔ kɛ ani wotoro wuluwuluji n'i bɛ 5000 di ne b'a hali n'an bɔra an ka ɲɛgɛn fara bon hali n'an bɔra ne ye 5000 di awɔ n bɛ dɔɔnin bɔ a la kɛ ayi i tɛ dɔɔnin bɔ dɛ i b'a bɛɛ de bɔ 5000 ka ca o ma o ye bi ok n b'a bɛɛ bɔ mais kɔfɛ n'an ye ɲɔgɔn ye tugun i tɛ se na o donc e bɛ ne bɔ quoi ok Kilaba yalima e hakilina jumɛn sɔrɔ Mali kunnafoni mɔgɔw ka nin wele in na bon vraiment Mali kunnafoni u bɛ ka artiste denmisɛnninw dɛmɛ i n'a fɔ anw yɛrɛ parce que ni n ko denmisɛnninw dɔw bɛna fɔ ko n bɛ ka n yɛrɛ kɛ garan tu vois ka sɔrɔ n yɛrɛ tɛ garan an ma lancer ten kosɛbɛ quartier 1 2 de b'an dɔn Bamakɔ bɛɛ m'an dɔn fɔlɔ n'an ka video kelen bɛsi kɛ ɲinan i b'a sɔrɔ kalo bɛ don u cɛ quoi tu vois mais Mali kunnafoni ne yɛrɛ ye mɔgɔ caman dɔn à travers aw ka émission fɛ ne yɛrɛ ye artiste denmisɛnnin caman dɔw de fɛ tu vois donc n bɛ se ka min fɔ dɔrɔn u bɛ ka artistes dɛmɛ bon mɔgɔ wɛrɛw fana ka n'u dɛmɛ u ka baara la quoi faama k'a fɔ wari tɛ Mali kɔnɔ wari bɛ yan dɛ ni ba cɛ wari bɛ Mali kɔnɔ wari in bɛɛ bɛ sugu kɔnɔnaw de la ani maki wari min bɛ gulɔ kelen ka cɛ 200 bon o 200 n'u ye 100 b'o la k'o bila kɛsu kɔnɔ k'a tila aw ni ɲɔgɔn cɛ cɛ a bɛ dɔ bɔ dɛ aw ka fɛn bɛ taa ɲɛ ou bien maliyɛn yɛrɛ de t'a yɛrɛ fɛ kuma o de ye dɔrɔn a jateminɛ hali ni artiste wɛrɛ bɔra kɔfɛ ka na o bɛ jama min sɔrɔ an t'o sɔrɔ voilà a ka fɔ k'i ye tulo bilen dɔrɔn i m'a ye ne ye n kunsigi couleur changer donc o de ye yɛlɛma tan quoi voilà o de ye ne yɛrɛ fɛ ayi ne bɛ n yɛrɛ fɛ dɛ sinon ni ye ne kɛ mɔgɔ dɔ ye ne bɛ veste ni fɛn ninnu mɛ i ma vaccin ye na très bien n ma bɔgɔlan ne sɔrɔ sinon n bɛ o de dɔn ni mun n'o dɔn bamananfini ka di ne trop i tatɔ bɛ ni jigin ka taa n'a ye décor min filɛ nin ye yan nɔ cɛ nin m'an ka complet fila wɔɔrɔ y'a kɛ e m'a fɔ k'e tɛ sonyali kɛ n'i ye ni sonya ayi e de y'a di ne ma cameraman sigilen bɛ da la i ɲɛ b'a la i tɛ s'a la ni ale de m'a di ne ma m'a di ma dɛ
ma di ma kabri kele kana ntoko chi okay ne ben ta ko ni ata wallahi nta ne esen karle ma so ka so ka fone ma gotu antena fufu ga tari donc yi shueli bana sa fo kana kana shueli comédien nga jatili aye mene khubire ita fana ela position kele moda ne ku bi ku ni ba kele moda khane ku kuma position boya na wasa ana khadwa ya ne nere ideli nga oh ima ko isa tese réalisation ni bese wallahi babo mo comédien nga teacher dini go teacher fitin oh ne du ok d'accord mais bese anglais don fonya comme ko ke teacher yeah it's me I don't for I go yeah it's me my people wait well I know today is my c'est ça mi faut que en français là-dedans français là ne baba khore ko kuma anglais de film mais non il a traduit comme ne ta mais donc il veut se en français là ne ko neri teacher ko donc comédien be wasira neri oh no refina ne modo men na dai ko de tuer on te dore do anglais la ngon modo mais tuer ko kuma mala ni tita ko fe ita no ma go dai anglais fo tuko do ko neyel ma tuko do no ko dai we ti do ko merci inchen barati ba modi ne ko hakilina njume so do maliku na foli mo ko gani wilina bon Claire Befo. Même d'Achandron. Anga maba munumbi. Oli khan khaw demen ko na kusebe. Okay. Maltitanya na yerete. Oui. Ni maul ma sora mi men kusugu ke artiste dimsenu. Donc fo nyama do fona ka soro. Mimi se ka fona deme pour que takale nyefe baranga ne nyabulu okay no ko nebori la unika nga mali famo fe un artiste ka nga valeur un valeur ka artiste la ko ani munu ma artiste deme c'est bon quoi okay mais reba bamana nga shokobi ibe bamana nga shokobi no re fiera sa ne de chicheri khana ni yoro jonne ba to la ni ko ibe ko to kana fono nga micro le no ay ni tedi ni ko chama ibe no fono nga micro la tando to di ça ce n'est pas bon est-ce qu'il va falloir shokobi era maïda ne rek mi do fo a changer ne akila ngebe ne ka côté la jebe nga côté la off la jena ne off la kele la tambe yele wati kanga yele re ba modi ki mo ko ki gula yele ne kon me fe ka ne la yele ha ne ka bin ka yele atute era nyimebo ne leta folo ewa yele di folo nere yele di folo afa ko ko la ba nu go ka ba kise ngu ore la yele lo c'est ça iko re ko kilala khodi ani ay wasa mamunu ma ko la ba am bolore je ne sais pas non au flade ba ke wa ou bien ayde anga nyogo neti yele gon kelere parce que olu buga dai ne moi je suis guitoronda la neti yele gon kere am ba obliga ba kanema anga fo sa ko mi balari dai ne ore fo dai mais ko ma ko ne yele ma to wala ne yele ma to ba ke ko dai ni re ba bana so ko bi ne re de balba nga tasa en fait ibaro klaba mime ka ne dawle abay wasab ma khamus manu nga kula en jeune flan tese bluff lo ante bluff lo wallahi écoutez goka bluff ga jugunante wallahi odungo wala mitanga shuba nyara la boti khurani mi flanga rolani ne tatra ne dogo ne ci xaynwa forme de dowa no al ni xani jaba sura ne ro ngondo de timen nga tanga man nga nimuruta ngir la den ngo ne ba sava do ko wi sava mo suble xeto xale to ko bintu borom ngo xale to ko bintu borom ngo dong ni afam e Chris borom balmara ko wala ko Chris borom cousine directeur ali ko na congé la nyama ko ko na otandi fe asam borom galonta akhela de ngo mene ba msegi gen murusra dogo problem tara ni murud ne mantala su deno don shu be ka statue bla la Chris borom I love you too
Chris Brown time manque ngone tanya fo ne ba fon ter khoya wasa ni Chris Brown bal mo taf inete kuma oh kun bam seren ci ko mata sabal gusula ngata gam gusanga dama abaka kanala tene do su gora ne ma jawala den nguna wala jababi sigaso jabakera ni me jababi ngon ngon da bindu bro ngon sega bindu bro mi ni ma boñere la xed den wuli ngo bindu bro ay ko sigere la ngo doge we jaba fere la den mala wo jugo ko awon ya jaba borom na may ha wala akhladu mito galunte nte galunti ye awon te jaba borom awo la ba su borom yere aje wa ma ka banere fatat abitla gi joko wa kunin bana samita tamati borom ta ngone fara bom se ci ko na gam gu borom sa ma ga ta kan na borom na den yere yi jore do tka daga borom ko da c'est ça ay oh yela forama fu ya kashi kana kashi tambi yela la kana kashi donc na ba abe nyama ba fani mako fune borom de fregala Chris Brown bal mado ala ko ma sa fa mako fune borom okay fune borom voilà abana ada naga micro borom kon ibale ga borom fo ba shoko bi si jo plateau borom voilà plateau borom malik na fo le borom malik na fo borom ko ga shoko bi ga shoko ay bi ñok may ba shoko bi voilà mali plat c'est ça il faut voilà c'est odo mali plateau borom borom ok cameraman borom yes technicien borom yes assistant borom yes fune borom comédien borom c'est ça ok pas de souci donc là-bas amé boloké on lolu mawdi de boy bi jonne be wuli ini ni ma to nyene boni lalu même de ba gérer na li ne be nje ne be sirabla bi parlendu telalu ma yage bi telalu kana boni ni chere parce que ni fla chukum nani imay parlendu bi are sababu ya be sababu be ibaro jiyo ngoro fembe sababu de ba donc nti sega wuli ga soro ni mofu fini gala la tere de bi sisa ka foko atelier do ya ai nyere ga patro yorodi kana ro to fanyale flage kana ro to fanyale ale de ben ta dungu du uswa weekend ameta suku kono min kadiya ba sawa dia ambe yala nyogon fenere ga don c'est grâce à lui item branché kana so ne ba nim ba choma e ordonnance dia ke branché to de o metele dia complet la rebe ne bolo oui merci madi let na pap mage madi pap ma ale ma na dimsan wartiki ale be seka 100 million di may joro la mi doma klanga doma ni numero ta sansa atoni femba na kwa mawro nata ni numero ta le bi tage bintu icon ire ango foka boy bintu icon okay klaba mi bolo voilà ibaro jiengo no nere ko mbi yala ne bi yala re teni ne bora zurer fo 8h du matin wallahi mega saberi fi odo ne boto ibiza kono 7h tu as sur nene ba tan flafli la ne sira 3e ponga ne pon jigoram ne balmina pon yele la ki dane ko la kanga ta sonyo gonfe ngo Allahu akbar abebe bamodi abebe mo man khana nyini rajawdo o shiman dabal bane ken sira badala bugu abaro devoir be badala bugu ne sira badala bugu ne be excès dana ne rebe ka buli parce que point jatike nsera badala bugu fero lan joli me fela gudron côté do fana na fara ponka ni bache ko ngata sunyo ko fe ku nene ba le fana na ore tentiru bon ku na tanto bo o dugu saje kun kanga bende dogo musu ko mariage direct di ma dogo musu direct min dali menga boné tanti do rebe ko o ma ban negera acce abebe walla do ni ndo wonka shiga ngayoro la nyeje bargon fa abebe aijo afura ki ka kuma ama faki kan yebali foki anin galontike iklo wala ita ka anga nyombo ya bo e fana mega kashiku e fa yan fa ba yan fa so mo ko yanyini yakun ne re babal banai law ne getro hina dok me do na kuma ko ne bala prover dok me no ngum fa ko yini khadama ngo fa yan fa wa ba yan fa gudra hina be do ila okay ai ni eskuda sukun man ne re khenge ne be ga da bare kama daga muto bola khan
donc il pleut vers dama la kunna ah sinon cey ne yere a girara me may ne taga jan abli abe bon poni gitron dale kana koromatike ibe fra fo ko ne de manja o te kana koromatike fra gidron ngabune ma be fili ma be fili devoir kuno ma be fili ok Clover merci ou bien tu continues et kon bara te bon ok continue ne bi en révélation ne ou bien ate bon imam fomu an be yoro denguni ou bien konyodi ndogom so direct ga konyodi kumbi tiene tanti dobi no ko babintu mais o examen kanu jamais plan flale de ba du en ko ate foi kala te babintu de bolen fleni fo sebeni ngoro kabe na on fi ase yigono ko gana jamais du an flega babintu wele ka to afi no abe mutola ngo babintu go ni mana juna jamais bana ka ba fora rombi pof ay point dere tame balmina babintu bikan aya wele tungo che babintu ba examen bana o asura be ponsa fa snagi pangi fliji la dronga na bonga jege da konoti ngo Allahu akbar babintu yeshu yake even yele into ke kula bikala o bakele iboro jiengono nimi e barake anga fu e barake troisième point joli la wala ne ado doni ko chinois de be barake chinois de même mi fie malien de ni chine ni be chinois dem seni moins de 5 ans ni bati bolu de olu bika téléphone ni fe on clan mais c'est malila pacha do me na go check se kare mo na de to flala ne be point sans fe be fleli la ne nyebe chinois lo be barala ne be balmina dro jatilis na ga baji korota shagi bika duguma na enfura abuka duguma na fura sisan kuma sera a datugo yoro de ma ne o fe ngo ageto ni be galon tige bi miri don quoi kini mogo redu ageto ala kama ide la ima camera ya jatikera wala bon ti se ga dabla ni ma do fo jina bola mare on do fo jina bola école ten jina bola ivaro do manga classique kono ko afa yere jina bola doron sa akla ba ala kama ne rebe jina bola ne mta wurane akuma koko folo quoi ima petin do manga classique kono ko modi xanan to fo bonya ge bura cha burama fle burama be jinne bo medri be deserala bo nga surveiller o katiga gen ta frogo trimesi be burama tara jinne seben dam na shon na fa kunsigi jugoro ta jinne seben fambe ala le ma seben yek soga chowe burama tege takata jokka petrol ke ka ko jinne bo fambela kana langolo tan flaka fe vierge dama kaka aka fonko ame balmina burama be biginyimina 30 minutes moins 30 minutes devoir be baoromi ame balmina burama snaka double fe bo anu ngono tinta bu ko wele ko mo be sengo igen kumani nyet yoro me ibara be na ile digi mo gom son lalbia korote sitam probuire ay nuta bromi wallahi bromi ne kuma do fala no sadde ba fala dro ko pop to fala dro no kha ni agerne la u gastar ko mayne ay mago gunya tanay xame ko ni la tari wallahi u balare wallahi dindor ba ma xari wono ko sara sara ne fle xana me ko bamul limit mani stari aka tu fe pour agra bamur la masi sara ne flaga bamur ga photo télécharger khoda ko na photo kulinyana nan termzo mi khalaba ne tembro do kamaro na ngol na nen staru de wafo chano ya tiga chadra siga furen bamur photo kulen bo khayiro la ten ma khuma folo ga digi bamur photo la khuma folo ga digi bamur photo la o do nga sigle dara dro sara kharim ne flaga na sara kamati ko sara ko dongo de bara ko ay wasa ni bamur be nyongo fe te bamur yera wula nga fo to forum na dro bamur fros na gi ko ba telephone ne te mito de ya dabla egan famalo tan nyong na mito yake kalonto Bamodi Bram voilà merci amna émission kunche aka yele ajara trop itcheni baraji me sinon ni wanga continue on là ibe haketo dikana to yebal fo fana ke ya anti galonti ka me yebal fo okay ibe to ka galonti ke ibe yebal fo fana to ya galonti ka fana o moisi o yega yele abayele mako sinon te kilo so abet never sungru tikan sungru ba taw chaka janyo na turu ube falanga o te bala ok voilà tu as émission Bamodi avec Clover Junior Bamodi Junior ok ame émission kunche au bye bye me ame yele de ka yele to ko dida ka yele
posi de bon ni na no bi an yele Bamuri ni ye posi de ne ra nya bo gele na Bamuri khayele togodi kayele ge e ka dam na ka mere suyo